Merci beaucoup, merci, très heureux ce soir. Merci à nous sur les méchants flags de Randa Foyanako, en national Nobika, au Bismillah, à quoi Jemka Mandikono, Jemka Mini, à Dabora Mali Chifnaka Okama, Abakalama Chukuna, Sibiru Sibiri, a mignon Surano, a Babu Dota, Manchifinaka do Willie, Minkonani Ulbejeka, ou Konokuma Franyafo, Anflebo Yana, Bi Aure Kou, Jatimine Kabanga Foku, émission avec un Tamantama Sabla. Amba nisondia kosobe anga sikuni anga dongo maubiano ekuluso ba mimbe ni anga shifina ko be kalayeno mimba to kota sikuni dongo kalayen chukomina ani o ekulu ni be nyogon fe ani fona shifina ka wareba ambulu ni ali maye ni ambale ko écrivain afana sebenike aywa kala bunankun kan ay degumunike kalan konnana ani fona masa mi be no masa mi be ni dowtana ay bunyamasi ka ni shulma aka sebeni konnana aba fona ko aka bismillah jeunesse développement kono bismillah mi ko aka au danser bamanankana. Merci beaucoup. Alors mi bato ka sega jemuka inka anyena maya bisa anyi wole bla masabama mafolo ali Seydou Dambeli, président de la commission d'organisation du Fiama Mali. Fiama Mali mouye ni ala sonama abena adatu la itekera foyer. Maflanali, Monsieur Kali Diallo, écrivain et auteur du livre Ma vie au campus Nia Fotogomina, Nia Lede Sebenike, Aywa Kalan Bunankunkan, Kato Kalana Degu Munusoro, Anifana Mali Kalandumbe Degu Munusoro, sans fait Kalansoula, Aywa Sebeniko, Niala Sonoma, Arebna Dado Akabara, Baraoula Kaseka, Chamanyefo Aoui Chugomina, et Tekraba Foyer. Masabana ani malaba ale Seydou Jaraye ni ale Souleymane, excusez-moi, Souleymane Jara, justement directeur du Fiama Mali. Aywa Fiama Mali mi nyala sonama avena adon Femindu festival Fiama Mali, oui, festival interafricain des musiques mandingues et africaines ni a atako o flana ni ala sonama ani ulude bina jeka masala ni ko kan chugo mina inshallah aw be wulilendo kirina décembre kaloyi ni oyi o clé mugani flaga tabla akli muga ani nanina aywa jamuka amba fona tuni anga seguna danga mo ay avec une folie ka anjansa. Allez-y avec les instruments. Compris à moi flufio abe jeunesse émission les kan ni abe wole nanzara kana jeunesse développement jemuka mini a dabora mali chifna ko kama abe bo shirif la Sibiru Sibiri 17h 18h ka kla boka jira la lundi 11h midi ni mam masika la samedi o bala lundi 11h midi amba fona aka abismillah amam flebo be foni wati la Gabon Congo France Burkina Faso fukota se Côte d'Ivoire ma abe wajira ka foko ambela je ni jamana nuna semeno semeni ambao fu aka kanuna
awira jatimine ka ban shifuna ka minnu b'an bolo kɔrɔ kabako mawdu sabula u bɛ se ka hymne national fɔ ni kora ye u b'a fɔ ni gitari u yɛrɛ fana bɛ se ka dɔnkili da u bɛ dɔn fana kɛ ayiwa min b'a to ka se ka u ka baaraw yɛrɛ la kodɔn u nakun ye min ye kɛnɛ in kan an bɛna an da don o de la sisan an bɛna kuma di u ka président de la commission d'organisation ma ni o ye festival commission ye an b'a fɔ a na k'a ka bisimila. Sa basi foyi tɛ n na. Aw bɛɛ ɲɛɲalen don bi. An bɛɛ ɲɛɲalen don an bɛ fɛ ka jama la ɲɛɲɛ an nɔfɛ. A tɛgɛrɛ b'a fɔ a ye. An bɛ filɛbagaw bɛɛ la ɲɛɲɛ an nɔfɛ. D'accord. Voilà ne tɔgɔ ye Seydou Dambele. N ye festival commission d'organisation président ye en même temps denmisɛnninw ka kalanso o ɲɛmɔgɔ dɔ ye n ye directeur administratif école de musique de Kirina. Donc n bɛ suɲɛ di n balimacɛ Jara ma a bɛna kuma festival kan kosɛbɛ yan'o cɛ n bɛ dɔɔnin fɔ école denmisɛnninw ka kalanni kan donc pour que ka an filɛbagaw lafaamuya u kunnafoni. Donc école de musique de Kirina daminɛna san 2010. D'accord. Ka Kirina ni n balimakɛ Mahamadu Jabate Ala ka hinɛ an fa Sidiki Jabate den don. Tumani Jabate dɔgɔnin don ale de hakilina ta k'a fɔ Kirina ye jelidugu ye Kirina ye seko ni dɔnko dugu ye munna an tɛ ekɔliso dɔ dayɛlɛ Kirina mun bɛ to ka seko ni dɔnko la bange sifinnakaw dege seko ni k'u kalan seko ni dɔnko la donc ekɔliso hakilina nana ten et que an dɛmɛbaga jɛkulu dɔw sigilen bɛ Amérique olu yɛrɛ de y'an dɛmɛbaga jɛkulubaw ye olu fana ko tiɲɛ don an bɛ na an b'aw dɛmɛ n'o ye Playing for Change Foundation donc ekɔli daminɛna ten san 2000 ni san 10 donc an y'a daminɛ denmisɛnnin 270 kun b'an bolo ka u kalan bala djembe ngoni tama kora don ani dɔnkilida bon an nana kanko do ala parce que ani barakɛla minnu bɛ an dɛmɛbaga minnu bɛ ɲɔgɔn bolo u ye ekɔlisow dayɛlɛ farafinna dugu wɛrɛw la minnu ye anglɛkan fɔ jamaniw ye ne yɛrɛ ye anglɛkan karamɔgɔ de ye a daminɛ la donc ekɔliso in kɔni bɛ yen an dayɛlɛlen don diɲɛ bɛɛ kama mɔgɔ si tɛ dɔrɔn bɛ sara ka na k'i bɛ ni balafala ou bien kora ou bien guitare ou bien dɔn du fɛnw a bɛɛ ye fu de ye donc o kɔnɔna de la festival hakilina nana ni an balimakɛ Jara ye. Donc ce n'est pas une école privée. Ce n'est pas une école privée. Nous sommes humanitaires. An ye dɛmɛbaga fɛn de ye ba ɲumankɛ jɛkulu de ye donc parce que mɔgɔ minnu b'an ko kɔrɔ olu ye ba ɲumankɛw de ye donc an fana bɛ yan nɔ k'u représenter an ye ba ɲumankɛw de ye mɔgɔ mɔgɔ n'i lahilen don a la ni a ka di ye k'i bɛ na f'i bɛ fɛ ka nin instrument dɔ kalan an b'i bisimila ni se b'i ye ka na Kirina kɔni an b'i bisimila n'an bolo fila ye awa i bɛ kalan fɔlifɛn ninnu na fu falaki donc n'i y'a jateminɛ sifinnaka fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ ko seko ni dɔnko ka d'a ye nka a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na n'a taara aw fɛ yen nɔ aw bɛ se k'a kalan ayiwa n'a a kalanna dun walasa ka a labila ka se ka dɔ k'a yɛrɛ yala est-ce que accompagnement bɛ yen nɔ o ɲininkali ye ɲininkali ɲumanba ye sifinnaka fɛn fɛn bɛ yen ko a ka di e ye ka nin fɔlifɛn dɔ la kelen kalan n'i sera Kirina ka ban c'est comme n'i sera i faso kɔnɔ problème t'a la i bɛ kalan o fɛn na n'i sera n'u ye an seere dɔ ye an bɔra Ghana Kosani na an bɔra n'u ye ka taa festival dɔ la ka foliw kɛ an génération baw kan Ghanayɛnw dɔw tun bɛ depuis Ala y'u da u ma gɛrɛ kora la ka kɛ tan k'a fɔ k'u bɛ u b'a ye YouTube kan u b'a ye télévision na mais ka kora y'u ɲɛ yɛrɛ la ka gɛrɛ a la depuis Ala y'u da u kun ma o kɛ a dɔw kɛra i n'a fɔ u kan dun k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin koba y'u bolo donc an bɔra yan an taara Maroc tuguni ni o groupe kelen an bɔra Maroc avec ces jeunes là donc u y'an jama bɛ wuli de n'an fɔra n'an ye foli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'an mankan bɔra yɔrɔ o yɔrɔ jama de bɛ wuli très bien n'an ko an b'a bɛɛ fɔ dɔrɔn an b'a di a ma a tɛgɛrɛ b'a fo très bien merci beaucoup alors an nakun ye min ye o de ye ka kuma an nakun ye ka se ka aw fana kunnafoni ye n y'a fɔ cogo min na jamukan daminɛ la ani an balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ monsieur Kali Jalo ale ye sifinnaka ye a ka kalan hukumu kɔnɔna na a ye expérience minnu sɔrɔ a y'a lajɛ ka dɔɔnin sɛbɛn olu la min b'a to ka a fana balimaw a tɔɲɔgɔn minnu fana bɛ kalan na ka olu kunnafoni ye ani an mansa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu de bɛ k'an dɛmɛ k'an ka kalanw kɛ cogo min na alors an b'a fɛ k'a dɔn monsieur Kali n b'a dɔn k'a fɔ i ye sɛbɛnnikɛla ye i ye livre dɔ bɔ ko ma vie au campus i da don i ye livre in sɛbɛn kun min na mun de la i ye sɛbɛnni kanu an bɛ foli lase an filɛbagaw ma a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ka kɛɲɛ ni u ka waatiw cogoya ye a diyara n ye
u balimakɛ don ani denkɛ Kali Jalo école karamɔgɔ don ɲininikɛla don sɛbɛnnikɛla fana don chercheur ok donc poyi sɛbɛnnan don bamanankan na nka tubabukan na u b'a fɔ a ma ko poète ok donc an ye sɛbɛnni kanu depuis a ka dɔgɔ depuis an fitinin an ye fɛn min kanu ɲɛnamaya la o ye sɛbɛnni de parce que depuis an fitinin a b'an kunna ka fɔ an tɛ fɛ ka sa bon ni mɔgɔ tɛ fɛ ka sa i bɛ sɛbɛnni kɛ parce que bi an bɛ ka kuma Karl Marx kan Karl Marx fatura san 100 yirikaw de don an bɛ ka kuma Socrate kan an bɛ ka kuma mɔgɔ caman kan olu fatura san yirikaw de don mais u ka sɛbɛnni de y'a to bi an bɛ ka kuma o kan donc o la o kɔrɔ u ma sa o la an yɛrɛ tɛ fɛ ka sa o de la an ye sɛbɛnni yɛrɛ kanu an ye sɛbɛnni kɛ Ala ka nin d'accord a tigɛ b'a fɔ donc livre in filɛ nin ni o ye ma vie au campus n b'a dɔn k'a fɔ aw minnu bɛ k'an filɛ livre in bɛ sɔn ka aw passionné kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa n b'a fɛ k'a dɔn a kɔnɔ kumaw i ye mun ni mun de sɛbɛn a kɔnɔ ka se ka hali limanaw kunnafoniya o la ka se ka i yɛrɛ ɲɔgɔnnaw k'u kunnafoniya k'a fɔ ko sɛbɛnni nafa min b'a la et puis i ye gɛlɛya min sɔrɔ kalan kɔnɔ i y'olu bɛɛ sɛbɛn a kɔnɔ ayiwa i bɛ se ka dɔɔni f'u la an ye livre in sɛbɛn kun damadama de kama a kun dɔ ye ka mɔgɔw la faamu ka mɔgɔw la kalan fɛn dɔw la o de la ala an ma sɔn ka livre in volume bonya parce que n'an y'a volume bonya lecture man di bɛɛ ye ten donc an y'a volume dɔgɔya mais an ye fɛnba minnu sɛbɛn a kɔnɔ a daminɛ fɔlɔ an y'a daminɛ an yɛrɛ ka kalan daminɛ de la d'accord donc o kɔfɛ comme titre yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ma vie au campus c'est ça donc campus ye yɔrɔ de ye jamana kɛlen don ka yɔrɔ min jɔ ka kalandenw bila ye minnu bangebagaw tɛ Bamako kɔnɔna na ni u bɛ se k'u ka université kalan kɛ cogo min na donc o la an ye kumana fɛn minnu kan an ye gɛlɛya minnu ye an kumana olu de kan parce que fɛn caman bɛ o dogolen don mɔgɔw la o dɔ ye AM ka kow ye AM ye association des élèves et étudiants du Mali u bɛ ka gɛlɛya min da ekɔlidenw kan ani gɛlɛya min b'a kɔnɔ université ou la olu bɛ ka gɛlɛya min da ekɔlidenw kan u bɛ ka gɛlɛya min da ekɔlidenw kan mais olu ma na ka ekɔlidenw défendre olu nakun yɛrɛ de ye ekɔlidenw défense tali ye mais olu yɛrɛ de bɛ ekɔlidenw juguya la bi d'accord donc sɛbɛnni b'o o fana bɛɛ sɛbɛnni b'o olu de walawala fo an bɛna se degré la an b'a fɔ ko AM yɛrɛ jɔ AM ko yɛrɛ ka dabila Mali kɔnɔ université la walima u ka AM revoir ni texte wɛrɛ ye parce que AM bɛ yen bi n bɛna misali dɔ d'i ma 2017 fouille dɔ kɛra commissaire dɔ fɛ j'ai dit dans les livres o commissaire ka fouille fɛ marifa haga min bɔra marifaden 200 ani kɔ kulu sanfɛ université la donc AM bɛ baara dɔw kɛ et puis AM bɛ fɛn dɔw feere mɔgɔ ma min man ka feere école la u bɛ ekɔlidenw anarquer u ka boursiw nɔfɛ donc arnaque bɛ kɛ u ka boursiw nɔfɛ u bɛ fɛn caman kɛ donc o la an y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la AM kan ka datugu yɛrɛ de parce que ça ne répond plus donc k'a bila ji la pepewu ka AM ko dabila yɛrɛ pewu parce que AM kelen i b'a fɔ ko association des bandits ka dissous quoi voilà c'est l'association des bandits il faut être bandit c'est-à-dire il faut qu'il ka kɛ bandit de pour que se ka kɛ AM kɔnɔ bandinikɛla jugu walima i ka se marifa la walima i ka se bese la Hamala Sidibe ka b'a kɔnɔ Hamala u b'a faga don min na kulu sanfɛ yen a kɛra AM ka bureau sigi dɔ de fɛ donc Hamala in u ye marifa kala a bɔra ka bin Hamala sacogo yɛrɛ de kabakoya ne minɛ parce que Hamala tun ye denmisɛnnin ye o kɛra e yɛrɛ ɲɛna yen o kɛra ne yɛrɛ ɲɛna u ye marifa kala Hamala bɔra ka bin de Hamala y'a kɔnɔ de minɛ a bɛ k'a fɔ ko ayi ko nin y'ale sacogonin bɛɛ ye wa a ko nin ye ne sacogonin bɛɛ ye on a vu cette image effectivement voilà image ye réseau fan bɛɛ minɛ o kɛra 2017 in kɔrɔ donc o cas caman de kɛra minnu ni u ma réseau minɛ donc an y'a ye AM kan ka dabila yɛrɛ de AM mɔgɔw de bɛ siège ta siège kelen ta ka taa fara u ekɔliden ɲɔgɔn kunna fo ka kun ci o cas bɛ kɛra donc a dɔw règlement de compte ye sa kɛ règlement de compte d'accord très bien très bien monsieur Kali je sais que ni ala sɔnna ma an bɛna n da to dɔ wɛrɛ la jɛmukan kɔnɔ sabula bi jɛmukan ka di kosɛbɛ a tɛgɛrɛ b'a fɔ monsieur Kali ye alors an bɛna se ɲɛma yɛrɛ ma ni ale ye fɛn min ye Sulemani Jara ye ayiwa an bɛ sigi min kɔnɔna na ni o ye festival interafricain des musiques mandingues et africaines en abrégé FIAMA 2 ni o y'a tago filanan ye ale ye o ɲɛmaba ye an b'a fɛ k'a dɔn Sulemani Jara nin tɛ e nako fɔlɔ ye plateau in kan i kɛra plateau in makɔrɔ ye déjà alors festival in n b'a fɛ k'a dɔn mun de don i da don a la min b'a to an filɛbagaw ka se k'a dɔn min don maaw ka taa dɔn fana maaw ka taa kɛnɛ fana kan vraiment ka taa a lajɛ wa kulo in a bɛ min ni min kan Mali yɛrɛ seko ni dɔnko yɛrɛ ye min peut-être je sais que a bɛ kuma o de kan kosɛbɛ wa mun de don FIAMA c'est ça FIAMA pardon FIAMA 2 alors parlez-nous un peu de ce concept. Okay. D'accord, donc sani ka kuma ta n bɛ foli lase an filɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n bɛ foli lase Sherifula TV baarakɛla bɛɛ ma foli lase an ka karamɔgɔ ma
n'o ye Chérif Ousmane Marana Aidara. An bɛ foli d'a ma. Donc fo Bangonin na. voilà. Ok, i bɔra ka ɲininkali mun kɛ Sidibe. Oui. Voilà. Fiama Mali, Festival interafricain de musique mandingue africaine. Donc ni ye a tako filanan ye. Anw ye hakilina ta n bɛ se k'a fɔ depuis san 2010 ani 19. An ye hakilina ta, an ye a projet créé. Donc an y'o jateminɛ kɛ k'a lajɛ nin fɛn in an bɛ se ka a lawaleya yɔrɔ jumɛn de. Donc hakili jagabɔ kɔnɔna na an nana ye k'a fɔ dugu dɔ bɛ Bamako Manden fan fɛ n'o tɔgɔ ko Kirina. D'accord. Et Kirina aussi dugu kɔrɔba don. Histoire la i b'a ye c'est à dire dugu lakodɔnnenba don. Donc dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ Bamako u t'a dɔn k'a fɔ ko Kirina yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔna na. Donc an ka jateminɛw ni fɛnw kɔnɔna na an ko k'an bɛ taa ka taa a fɛn lawaleya yen. Bon Ala y'a kɛ an kun kan ka kɛ ka bɛn waati min ma ani ko wɛrɛ nana don ɲɔgɔn na n'o o ye Covid ko ye. O kɛra sababu ye c'est à dire o ye a ko sumaya fo ka na an don 2021. D'accord. Donc o 2021 kɔnɔna de la an y'a lawaleya ka a ko sigi sen kan. Donc an ye première édition kɛ 2021. Donc Fiama Mali yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ c'est à dire a bɛ tali kɛ c'est à dire an ka laadala dɔnkiliw an ka laadala kow. D'accord. Donc ka se ka olu laɲɛnamaya cogoya min na k'a développer ka taa fɛ. D'accord. Parce que i mana tali kɛ k'a lajɛ i bɛna dɔnkili lajɛ sisan i b'a ye k'a fɔ sisan dɔnkili caman bɛ yen i mago bɛ message min na i t'o sɔrɔ a kɔnɔna na. Bon alors que dɔnkili kan ka kɛ message de ye ka mɔgɔw sɔn hakili la ka mɔgɔw bɔ fili dɔ kɔnɔna na k'u bila sira ɲuman kan. D'accord. Donc an nana ye k'a fɔ an bɛ ka taa taabolo mun kan n'an ma wuli ka dɛmɛ don an ka dɔnkiliw taabolo la n'an ma wuli ka dɛmɛ don an ka seko ni denko taabolo la c'est à dire an bɛ ka taa yɔrɔ min fɛ sini tɛna ye an ka jamana yɛrɛ. D'accord. O hukumu kɔnɔna na an y'a nin ko in sigi sen kan. A ko sigilen fana sen kan n bɛ se k'a fɔ festival Fiama Mali maa kelen ka hakilina tɛ maa mun b'a kɔnɔna na a bɛ se groupement 5 ma. O groupement fɔlɔ o ye Décomplice agent Jara Communication Plus ne yɛrɛ o ɲɛmaaba ye. D'accord. Il y a agence Futuris Com Plus. D'accord. O agence dɔ o bɛ fɔ Togo. D'accord. Donc togolɛw b'a kɔnɔna na. Très bien. Il y a école de musique de Kirina. Ok. Ni o ɲɛmaa yɛrɛ filikɔrɔ Seru Danbele. D'accord. Donc Kirina jeunesse. D'accord. Jeunesse de Kirina. N'olu yɛrɛ filɛ ka représentant bɛ yan nɔ. D'accord. Donc Sirima ani Burama. An b'u bɛɛ fo. Donc en même temps aussi il y a association Acte 7. D'accord. An de farala ɲɔgɔn kan. Donc a essayer ka nin ko in k'a bila sen kan. Très bien. Juste donc sani bɛ bɔ kuma la fɛnɛ n bɛ Kirinakaw bɛɛ lajɛlen fo. Kirinakaw bɛɛ lajɛlen fo ni Ala sɔnna ma. Du 22 au 24 l'équipe de l'émission Jeunesse et Développement peut-être si tout va bien a ka d'an ye an fana ka ye kɛnɛ kan ka taa ye ayiwa aw bɛna baara minnu kɛ aw bɛna seko ni dɔnko min yira hadamadenw na min b'a to an fana ka se ka nisɔndiya sɔrɔ o la ayiwa 22 24 n bɛ se k'a fɔ o ye tile 3 bɔ ɲɔgɔn ko ayiwa mun ni mun de bɛna k'a kɔnɔna na yen nɔ. Bon, et attention, il y a le président de la commission d'organisation. Oui. Donc lui, il est le mieux placé qu'à ce au Fnadjabi. Mais juste, il y a un gata au la fois, en bas, il y a un folie qu'elle a fait. Moi, je sais que la folie, tu as sais que j'aime fort. Oui, j'aime bien, section de bien en bolo. Voilà, mais ici, il y a balafon, il y a guitare, il y a la koura, oui. Et puis il y a la guitare également. Oui. La koura. Koura, anga folie fond et bala, djembe. Kora, Tama, Ngoni, voilà, donc les dates. D'accord. Il paraît que la Kora est composée de 21 cordes. 21 cordes. C'est ça. Oui. Là, je la prends. Ok. Alors, avec vous, on va essayer de voir et puis souffler un petit peu en musique. Juste après, on va terminer Djemouka et Ambaoulou.
vous qui nous regardez présentement, nous vous rappelons que là, l'émission Jeunesse et Développement, vraiment, c'est pour vous couper le souffle aujourd'hui. Et puis, de temps en temps, en tout cas, maouli kana seconde dongo mauka seka fien bon en singoroka en national togo mina comédien mena donc de la bena seconde dongo abuna kumbe kambu wele to kana nga kenen kan anga bibabu ode art et littérature ni oyi doni ni seku donc ay babuta muna parce que amao de bambulu koran non ay chamana me jamukan damina wala aywa mimba to am seka fomol chaman soro barami klomini avec anani oyi festival interafricain des musiques mandingue et africaine ya atako flana et fiama 2 ani o mawbenyon fait ani femi ani anga chifnaka do ni ali sebeninke Kali Diallo. Alors, Amina Koumadima, monsieur Dambélé, oui. Alors, Aouka Festival Mimekana, ni Abnake Kirina, du 22 au 24 de ce mois, peut-être dans une semaine seulement. Oui. Aïwa, Kirina Kolmenake, Yoroy Carrefouri, Alni Alasona, Maubnata, Chloé Nadje, Chifnaka Mumbe Nawi, ou Sekundongo Minakata Ladje, Kafengra Mora Mohamed Liga Femi, Sekundongo Siraka. Ni Alasona. Alors, Ibsika Fouana Moulum Nakakon. Et Yaninga au Folombe, Folidi Kirina Kaubema, Bado Kirina Kachamambe, Diekono Mumbeka Nadje, Bedie, ma belle Fossam. Aïwa, Nindoi, a Tenake Basie Munabe Dese. Sabula kirina e seko ni donko dugudi maski u bambolo kirina maski dron abse ka festival ke faut que le maski mascotte voilà mascotte mobe kono sugo et fait warau la de la fin d'accord. Et dugu wɛrɛ bɛ an kɛrɛfɛ n'o ye Tanfara ye an kɛlen bɛ ka wele da olu fana ma olu ka maskiw fana bɛ na nin ye programme de ye ni ko n bɛ nin bɛ fɔ an bɛ na mɛ yan n b'a bakuruba de fɛn camanba de b'a kɔnɔ fɛn camanba de b'a kɔnɔ don fɔlɔ su fɛ an bɛ kirina tasuma wuli aw bɛɛ b'a ye nɛnɛ tɛ kɛ mɔgɔ la ye parce que maskiw bɛ bɔ aw a bɛ na jama dabaliba donc Tanfara maskiw bɛ na ka fara o kan école de musique denmisɛnninw aw yɛrɛ ye nin ye nin ye an ka kulonkɛni kulonkɛni de an ma foyi daminɛ fɔlɔ c'est passionnant voilà donc ninnu bɛ a kɛnɛ kan an kɛlen bɛ ka wele bila artiste wɛrɛw ma Bamakɔ kɔnɔ Mali kɔnɔ minnu fana bɛ na k'u ka seko yira an na kɛnɛ sanfɛ o dɔw ye rappeur denmisɛnninw do tɔgɔ ninnu fɔli ka gɛlɛn komi an ye maninkaw ye dɔw tɔgɔ ye américain tɔgɔw b'u tɔgɔ la donc olu caman de bɛ yen ka jama kɔnɔ en tout cas ni mɔgɔ mɔgɔ sen lase ye i tɛna nimisa i ka tagali la an ka maba jumɛnw de bɛna taa i n'a fɔ dugula sira kan an ka mabaw an sera an dɔgɔkɛ ni an balimakɛ Madu Sidiki Jabate Safi Jabate cɛ n'o ye an yɛrɛ dɔgɔnin dɔ ye o bɛ ye kɛnɛ kan ni Ala sɔnna a ma bon an ka ɲɔgɔlɔnbɔla b'a dɔn Madu Wolo o fana kan a bɛ ye kɛnɛ kan ni Ala sɔnna a ma donc o n'a ɲɔgɔnna caman donc olu bɛ kɛnɛ kan donc concert b'a kɔnɔ concert b'a kɔnɔ nin groupe bɛ na concert caman di i n'a fɔ an y'o rappeur denmisɛnnin minnu fana wele o caman bɛ na concertw di ministre an ka laadala ko ministre o ka représentant a ka d'an ye ministre ka ye kɛnɛ kan jamana bɛ bolo min kan bɛɛ b'a kalama donc kuma dɔ la u ka déplacement ma nɔgɔn nka an kɔni sigilen dɔ ka kan ka fɔ ko u ka ɲa ye aw y'a bila maa min ka dɛmɛ ɲɛmaya kɔnɔ o de ye commune du Mande maire ye n'o ye Nuhum Kɛlɛtigi Kɛlɛpili voilà Kɛlɛpili bɛ kɛnɛ kan ni Ala sɔnna o y'an ka denfa yɛrɛ ye an b'a fo voilà an ka denba ye Batuli Ɲang ye madame Batuli Ɲang a ka d'an ye a fana ka ye kɛnɛ kan voilà donc olu ko caman sigilen bɛ jama kɔnɔ d'accord donc aw ye babu min ta o de ye musique africaine et cohésion sociale voilà mun aw ye babu in ta nin babu in ye n'i ye jamana taabolo lajɛ bi tulonin ka yɛlɛma fɛn mun ɲa Manden kɔnɔ mugu ni kisɛ tɛ o ɲa d'accord i y'a faamuya donc an kelen bɛ ka nin ta walasa an bɛ adamaden minnu dusukun kamilen don ɲɔgɔn kɔrɔ an bɛ se ka u lasewa parce que sabula musique filɛ nin ye ale bɛ kan mun b'a bolo diɲɛ bɛɛ bɛ musique kan mɛn
i y'a faamuya i bɛ se k'a fɔ i tɛ rock fɛ i bɛ se k'a fɔ i tɛ jazz fɛ i bɛ se k'a fɔ k'i tɛ blues fɛ ou bien i bɛ se k'a fɔ i tɛ taganba fɛ i bɛ se k'a fɔ i tɛ salsa fɛ nka mɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko mun b'a fɔ ko ne tɛ musique fɛ du tout musique kana jouer ne kɛrɛfɛ n t'a fɛ musique hali ni nisɔn man di n'i y'a lamɛn n'i y'a lamɛn a b'i nisɔndiya donc o kɔnɔna de la n'an y'an ka Mali ta k'a lajɛ an y'a ta k'a fɔ an ka nin thème choisi walasa musicien jɔyɔrɔba artiste musicien artiste yɛrɛ en général jɔyɔrɔba de bɛ kɛlɛli la diɲɛ kɔnɔ o de la kuma dɔ la an ka ekɔliso ni hakilinaw kɔnɔna la an ka jɛkulu hakilinaw kɔnɔna la an ko k'a fɔ les meilleures armes kɛlɛkɛminɛn ɲumanw yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ ka na ni hɛrɛ ye bɛn ni kɛlɛya ye ni cohésion sociale ni ye o ye musique de ye parce que seko ni dengo de bɛ se ka na ni o ye diɲɛ kɔnɔ kɛlɛkɛ marifa bɛ mɔgɔ faga de pour que ka na ni bɛn ye i ni den dɔ faga yɔrɔ min na pour que ka na ni i y'o mun faga o somɔgɔw bɛn bɛ na cogo di n'o tigi kɔrɔba n'o ko k'a fana b'a avancer don bon marifaw de bɛ mɔgɔ faga u bɛ taa waribaw don marifaw la u bɛ taa waribaw don kɛlɛkɛminɛnbaw la pendant que nin fɛn mun filɛ nin ye nin bɛ se ka mɔgɔ 1000 nisɔndiya miniti c'est à dire que dama damani kɔnɔ ka dusukun kamakaminɛw nada. A tigi yɛrɛ b'a fɔ président de la commission d'organisation merci beaucoup je crois qu'an bɛ tila ka kuma di ma tuguni kuma man di da kelen na alors an bɛna kuma di an ka maa filanan ma ale ye monsieur Kali Diallo ye ni ale ye sɛbɛnnikɛla ye an ye k'a fɔ i da tu i ka livre in na le roman vous l'avez dédié à votre papa paix à son âme alors et puis i ye kuma caman fɔ a kɔnɔ i y'an ba yɛrɛ fana tanu livre in kɔnɔna na ayiwa i da tu gɛlɛyaw caman na k'a fɔ ko n'i bɛ sanfɛ kalanso la o gɛlɛya ninnu b'i sɔrɔ nga est-ce que i mi miiri k'a fɔ ko gɛlɛya in ni k'a fɔ ko ni e ye sɛbɛnni kɛ ni gɛlɛya in kan i mi miiri dɔɔni a bɛna gɛlɛya min fana las'i ma dans les jours à venir est-ce que par rapport à tout ce que vous avez fait vous avez écrit dans ce roman est-ce que i ma siran a conséquence ɲɛ kɔfɛ wa merci pour la question Jas i b'a dɔn fosi tɛ yen n'a kɔlɔlɔ t'an don ni ye fɛn o fɛn kɛ hali an bɛ fura min ta kɔlɔlɔ b'a la voilà donc an ye sɛbɛnni kanu an y'a dɔn an ye fɛn caman fɔ livre in kɔnɔ surtout AM ka niveau ani denmisɛnninw ka bourse nali retard la an b'a dɔn ni ɲɛmɔgɔw y'a sɔrɔ an m'a fɔ ni ŋaniyajugu ye quoi an y'a fɔ peut-être u ka bɔ a kalama gɛlɛya min bɛ yen ni fura bɛ se ka sɔrɔ et puis an ye fura fana d'a la fana. Et puis c'est une première d'ailleurs ko ekɔliden dɔ ka bɔ ka tila kalan na sanfɛ kalanso la ka tila tuguni ka dénoncer aussi les mauvaises pratiques de l'AM. Je crois que c'est la première fois. C'est la toute première fois. Alors, comme il y a photo comme la gɛlɛyaw b'a la kɔlɔlɔw b'a la alors i sigilen bɛ ni munumunu ye sisan. An sigilen don ni fɛn o fɛn bɛ bɔ a kɔfɛ an b'a dɔn an tɛ sa quoi c'est à dire hali ni mɔgɔ dɔ y'an faga livre in bɔlen kɔfɛ mɔgɔw bɛna faamu min b'a kɔnɔ quoi parce que i b'a dɔn min b'a fɔ waati min na il y a un écrivain qui dit que la terre tourne autour du soleil a y'a fɔ waati min na ko dugukolo bɛ meleke de a fagara de mais diɲɛ sɔnna a ka kuma ma bi donc o la an dalen don a la k'a fɔ yanni u k'a faamu peut-être u bɛ se k'an bila minɛn bɛɛ kɔnɔ o de la an b'o fɔ livre yɛrɛ kɔnɔ an b'a fɔ livre kɔnɔ n'i y'a siɲɛ fɔlɔ de mɔgɔ dɔ ka kuma kan tan a bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ b'an sɔrɔ mais an jɛnnen don n'a bɛɛ ye parce que fɛnw bɛ yen olu tɛ se ka lakali je vous dis musomaninw bɛ ka très bien musomaninw bɛ ka u yɛrɛ di a bɛ hakɛ to le plus vieux métier du monde walasa u ka se ka kalan kalan k'i sɔrɔ a dɔw bɛ si a bɛ hakɛ to u bɛ da ni kamalenkɔrɔ cɛ 5 6 dɔw yɛrɛ bɛ taa fɔ cɛ 10 na o bɛɛ bɛ kɛ sanfɛ kalanso la yen gɛlɛya sababu donc fo olu ka lakali de o de la an y'o dɔw lakali livre kɔnɔ k'a lakali min bɛ yɛrɛ mɔgɔw ka bɔ a kalama yɛrɛ i y'a faamu donc et puis a ma sɔrɔ foyi la bourse nali retard la o de don parce que bourse tuma dɔ la a bɛ se ka 3 mois 4 mois kɛ parce que maa dɔw bɛ yen u bɛ bɔ région la ka na Bamakɔ somɔgɔw t'u la yan nɔ nka bourse de b'u dɛmɛ ni bourse nana retard la donc ni wari t'olu bolo se t'u ye i ye min fɔ a caman bɛ laban o de la et puis o fana tɛ bourse tɛ di bɛɛ fana ma Mali kɔnɔ yan a bourse ko kɛlen ségrégation sugu dɔ de ye f'i ka moyen dɔ de fana sɔrɔ pour que i ka se ka bourse fana sɔrɔ bourse kan ka sɔrɔ cogo di voilà donc pour que i ka se ka bourse sɔrɔ bi a ka sɔrɔ i ye bac lycée i y'o kɛ 1 2 3 ye o 1 2 3 dama tɛ dɛ o ka sɔrɔ i ye 12 de moyenne fana sɔrɔ moyenne 12 f'a ka sɔrɔ i y'o o de y'a sira yɛrɛ o y'a sira jɛlen yɛrɛ ye ɲagami tɛ min na bon mɔgɔ min fana ma o sɔrɔ dun
n'a passera kana ka mɔgɔ tɛ Bamakɔ yan a taara campus la wari t'a ka mɔgɔ bolo parce que i b'a dɔn Mali kɔnɔ yan n'i ye bac sɔrɔ dɔrɔn mɔgɔw b'a fɔ k'i bɛ na baara kalan de la ka sɔrɔ c'est très loin de la i bɛna vie kura de daminɛ sisan i bɛna fɛn wɛrɛ de daminɛ i bɛna chômage yɛrɛ kalan de daminɛ sisan parce que i tun bɛ min lɔ lycée la n'i nana Mali université la o bɛ tila i la de n'a sɔrɔ i bɛ 100 dɔn lycée la n'i nana université la yanni i ka université 3 ans kɛ 100 in na dɛ 60 bɛ tila i la walima 70 bɛ tila i la donc o kɔrɔ i bɛ retard de la toujours maintenant an y'o bɛɛ de dénoncer Mali jamana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la système u ka Mali système éducatif u k'a voir surtout universitaire u k'o yɔrɔ voir u ka AM fana voir donc an bɛ kuma musomaninw ka prostitution kan an y'o de ta sinon cɛw fana bɛ ka taa lavugardien la bi i bɛ lavugardie 100 ye Bamakɔ kɔnɔ bi walima Mali yɔrɔ caman na bi a fɔ k'e bɛ université jumɛn na ne Bamakɔ kɔnɔ a fɔ k'a bɛ université jumɛn na a b'a f'i ye donc a bɛ universitaire de d'accord mais n'a bɛ raison wɛrɛ la i b'a ɲininka k'a ye université jumɛn kɛ a b'a f'i ɲɛna k'ale n'ale ma f'i ɲɛna k'a ye droit kɛ a b'a f'i ɲɛna k'a ye lettre moderne kɛ ou a b'a f'i ɲɛna k'a ye linguistique kɛ a kɔni bɛ université dɔ sɔrɔ k'a f'i ɲɛna ça veut dire que il est maîtrisard ou bien il a sa licence en poche donc an y'o fɔ u k'a jateminɛ o yɔrɔ fana jateminɛ ne yɛrɛ min filɛ k'a f'i ɲɛna ne ye lavugardien kɛ ne ye lavugardie kɔrɔ de k'i to kalan na k'an to kalan na an bɛ taa si garde la sɔgɔmada fɛ an bɛ taa cours la parce que ni min yɛrɛ dɛmɛ a ka gɛlɛn ni min yɛrɛ dɛmɛ a ka gɛlɛn parce que depuis an fa cɛ donc anw cɛw bɛ se k'o kɛ nka musow fana tɛ se k'o kɛ musow tɛ se k'o kɛ donc les filles ça donne effectivement i y'a fɔ cogo min na olu bɛ taa u yɛrɛ di fɛn min man di u fɛn cɛman ye et puis a dɔw bɛ tunu bangebagaw la moi je vous dis dɔ tununa il y a une fille a perdra bangebagaw la ɲinan san 10 ni kɔ de a ma ye hali bi hali sisan a bangebaga ta kibaruya dɔn mais a bɛ Bamakɔ yan a bɛ Bamakɔ yan parce que a ye den sɔrɔ 1 2 3 bangebagaw yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ k'a bɛ kamalen a si tɛ fa la a si tɛ ma si tɛ c'est déplorable donc den ninnu si tɛ jamu kelen ye dɔ ye Tarawele yan fɛ dɔ ye Jara ye yan fɛ vous m'excusez d'accord monsieur Diallo est-ce que i ka nin sɛbɛnni in kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw yala est-ce que il y a officialisé wa u bɔra kalama wa est-ce que vous avez organisé une cérémonie solennelle pour que u ka se ka bɔ a kalama voilà pour que ka cérémonie solennelle kɛ o fanga ma k'an na mais an ye autorité an ye mɔgɔ jamana ɲɛmɔgɔ caman bɔ a kalama parce que an taara fɔ Musa Mara fɛ yen ka taa livre in d'a ma et puis mɔgɔ dɔ min bɛ lecture kɛ ka fɛn caman fɔ a ɲɛna livre in kan et puis an sera mɔgɔ caman ma rendez-vous b'an ni mɔgɔ caman fana cɛ an yɛrɛ y'a kanu yɛrɛ de ka déplacer ka taa livre d'u ma u k'a dɔn min bɛ yen fɔlɔ n'a sɔrɔ u t'a kalama n'u b'a kalama fana u ka solution ɲini a la. Waouh. Vraiment merci beaucoup parce que là c'est pas cette ce n'est pas donné à tout le monde qu'à Foucault être téméraire comme ça et puis et dénoncer les mots de l'AM ama no kosɛbɛ sabula an bɛɛ b'a dɔn AM ye min ye masakɛya de don n'i b'a kɔnɔna la subhanallah donc peut-être que nin fana ye ko ye jamana ɲɛmɔgɔw kan ka sɔnni da min kan sabula émission jeunesse et développement nin y'a objectif dɔ ye yala e bɔra ka minnu fɔ yan nɔ an si ma deli ka ninnu ye an m'a mɛn an m'a ye mais k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'an filɛ u fana bɛna u ka tɔmɔta sɔrɔ nin na ka se ka baara kɛ n'a ye hali ni AM n'a ma disu nka fɛɛrɛ ka se ka ta cogo min na degun minnu bɛ yen nɔ caman bɛ se ka bɔ degun na cogo min na merci pour cette recherche alors an bɛ tila ka sigi aw ma ka na jamukan hali bi ani an ka mawulidiw bɛ ɲɔgɔn fɛ monsieur Suleiman Jara n b'a dɔn k'a fɔ Jara ye maa min don ne b'a apprécier parce que a fana bɛ baara caman kɛ et curiosité b'a la a bɛ recherche kɛ et puis a fana ye sifinnaka ye a bɛ k'a ɲini k'a k'a sifina ɲɔgɔnw ye i ye hakilina min ta ni o ye festival in ye an delila k'a fɔ jamukan in kɔnɔ yan nɔ nka ala y'a bange bi alors est-ce que nin festival in i bɛ se ka mun de fɔ a nafaw kan dɔɔni parce que a kɛra cogo cogo nin ye tako filanan ye salon ta ni ɲinan ta salon ye expérience jumɛn sɔrɔ a la n'i bɛna yɛlɛma n'aw bɛna yɛlɛma kura don a la ɲinan. D'accord, donc merci. A kun ka di ye ni kun bɛ diya ma n ka essayer Seydou ka kuma dɔ o dafa ka sɔrɔ ka don nin kɔnɔna na. Ok. Voilà, parce que kuma min an bɛ ɲɔgɔn dafa fɛnɛ quoi. D'accord. Voilà, concernant le programme Seydou ye a y'a bɛɛ fɔ presque. Voilà, mais yɔrɔnin dɔ de bɛ ne bɛ n da don o la k'o walawala rapidement parce que en dehors artistes ni fɛnw kɔfɛ donc fɛn wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen. Parce que an kelen do ka c'est-à-dire débat dɔ sigi forum dɔ sigi a forum kɔnɔna na an kelen do ka wele bila je peux dire Mali jeliw ka porte-parole farafinna jeliw ka porte-parole
n'o ye Burama Soumano ye donc ale yɛrɛ de kan ka na débat kɛ celui qui va animer thème in kan d'accord o de kan ka na débat kɛ thème kan musique africaine et cohésion sociale d'accord bon en même temps aussi an bɛna ale Momo Jabate n'o ye Safi Jabate cɛ ye d'accord o fɛnɛ bɛna ale débat de discussion dɔ kɛ ok c'est-à-dire an bɛna ta ko modèle jeune donc a bɛ na a ye gɛlɛya mun sɔrɔ a ka parcours kɔnɔna na a bɛ kumaw kan donc mɔgɔw bɛ question ni fɛnw poser a kun donc a b'a essayer k'o ko walawala pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka gɛlɛya ni fɛnw bɛ sɔrɔ mais a kɔfɛ ɲɛta bɛ na d'accord donc o yɔrɔ bɛ fɛn kɔnɔna na en même temps standu bɛ yen mɔgɔw bɛ na ka na u ka feerefɛnw mais a caman bɛ tali kɛ an ka laadala ko ni fɛnw kan donc ka na o ko ninnu ko exposer i da tun min na il est important k'i ɲininka o fana la sabula salon a y'o kɛ nka ɲinan déjà a tɔ ye pankili a ɲɛwawa ye déjà est ce que aw commencera ka mɔgɔw recenser minnu bɛ na standu ta ka se ka dɔgɔdɔni feere ni fɛnw kɛ an ye mɔgɔw recenser donc artisans bɛ na école de musique yɛrɛ mɔgɔw ka o fɛnw bɛ bila a kɔnɔna na kora ninnu ni fɛn ninnu ni mɔgɔw bɛ jɛmɛ ninnu ni fɛn ninnu na parce que o bɛ dilan école de musique la déjà ka ban en même temps aussi dugu yɛrɛ kɔnɔna na yen nɔ musow bɛ minnu bɛ nakɔfɛn ni fɛnw kɛ olu fɛnɛ ka standu bɛ yen en même temps aussi an ka n'i taara burusi kɔnɔna na n'i bɛ ka festival organiser surtout an ko an ka donko ni segu donc même ali mɔgɔw bɛ fura ninnu ni fɛn ninnu na olu an kɛlen don ka stand dɔ fɛnɛ kɛ o kama i mɔgɔ fura ninnu ni fɛn ninnu i bɛ se k'olu sɔrɔ yen nɔ ani mɔgɔw bɛ dɔnniya fɛn fɛn la ni fɛn caman i bɛ se k'u bɛɛ sɔrɔ yen nɔ quand même formation musique yɛrɛ kɔnɔna na an kɛlen bɛ ka stand labɛn o bɛɛ lajɛlen kama d'accord yan'an ka kuma di monsieur Dambele ma hali bi an b'a fɛ k'i ɲininka stand ninnu maa minnu b'a fɛ ka taa n'u ka fɛnw ye a ka se ka feere cogo min na u ka feerefɛnw ka promotion kɛ yala condition jumɛn b'u la stand ninnu bɛ taa joli ainsi de suite c'est important aussi an filɛ waati mun na an y'a laɲini kɛ k'a fɔ an tɛ na wari minɛ stand la fɔlɔ fufu parce que an b'an ka ko daminɛ la donc an ka laɲini ye ka mɔgɔw wuli u k'a ye ko bɛ cogoya min na donc maintenant kɔfɛ ni ko mun kan ka kɛ o bɛ jateminɛ donc mɔgɔw bɛ se ka na u ka fɛnw exposer mɔgɔw bɛ se k'u ka fɛn exposer mais fufu do mais stand mun b'a kɔnɔna na an y'o kan ka tila cogo min na an y'o tila o kan ka di mɔgɔ minnu ma o dir'olu ma déjà ka ban a bɛɛ banna ka ban o bɛɛ banna ka ban a bɛ taa stand joli la a bɛ taa stand 15 la d'accord très bien donc je vois que là sifinnaka minnu ka hakilina ye nin ye jamana ɲɛmɔgɔw kan k'u dɛmɛ kosɛbɛ sabula aw fana ka wuli ka jɔ ye ka se ka aw sifiɲɔgɔnw fana dɛmɛ minnu bɛ seko ni donko la ka se ka bɔda di u fana ma u bɛ baara min na a ka se ka lakodɔn cogo min na je crois que quelque part aw fana kan ka dɛmɛ c'est pas facile n'a fɔra k'a fɔ ko bɛɛ ka sigi ka tɛgɛ da ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ to jamana ɲɛmɔgɔw ma a ma nɔgɔn kosɛbɛ aw bɛɛ ye fɛn dɔ fɔ kɛnɛ in kan min b'a jira k'a fɔ ko dɔnniya dɔ b'aw bɛɛ la monsieur Diallo a y'a ka dɔnniya fɔ a diyara an bɛɛ ye on a tous apprécié aw fana bɛ ka min kɛ bibi in na aw kan ka dɛmɛ sabula dɛmɛ kun don alors an ka sifinnakaw don fɔlikɛlaw don ma segin i ka question ma dɛ oui i ko question poser feere nafa quoi oui donc juste on va souffler un petit peu en musique sabla wati dɔw la an ka se ka an b'an tuguni na donc juste après an bɛ ɲininkali an bɛ kuma di ma tuguni ok allez-y
merci beaucoup. Alors, nous faisons un dit wati dola, na doge kumana angatuka en farbonyona. Merci beaucoup pour cet instrument. Alors, Djamkan, je crois qu'à ton image encore Monsieur Diarra, écoutez il faut festival nafakan. Ah oui, nafa nous sera là. Mais bien avant ça, je crois que Namsika kuma gela, est-ce que Namsika gela do don parce que quoi d'amener la gela bala. Salon, avec gela nous sera est-ce que Nina, ou que commencer au gela nous sera ou bien vous souhaiterez que anga adi Monsieur Dambelema. Jarabi se ka doni fo anga geleani anga nafaula. D'accord. Donc amenyon dafa quoi. Allez-y monsieur Jarabi. D'accord. Donc d'abord Salou et anye festival la ininke anye ake klefla konnana le 11 ani le 12 décembre 2021. D'accord. Donc anya ko konnana. OK. Bon Salou ta konnana anye sadi fen mununke en ayant basé Kousebe, c'est-à-dire comme anga dongliu, la dala dongliu, en même temps en masqué ni comme anga donso ni anga tamafolukan. D'accord. En ayant basé de Kousebe, bon en salon ta que jusqu'à festival qu'a présenté, monsieur qu'a fini on a fait salon que salon en de en boulot blanc en coup, en que sans partenaire, d'accord, qu'a cotisé les différents mounons que les mecs à la banque, pour que ça qu'a coupé. OK. Bon, salon tala ani ñinanta ni ata ka lajɛ ba yele ma caman ba kɔnɔna dans Farabuche parce que ni ata ka lajɛ ñinanta ye tile 3 ye bon en même temps aussi ñinanta la fɛnɛ n bɔra ka forum minnu fi ɲɛnɛ u caman bɛ u ma don salon ta kɔnɔna na bon ɲina an bɛ ka olu kɛ en même temps an kelen bɛ ka badenya balontan dɔ fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛn o bɛ kɛ sadi kɔma ɲina a bɛ kɛ sadi cɛganaw ni musotigiw ni ɲɔgɔn cɛ Cegana. Est-ce que Cegana est-ce que monsieur Tikou monsieur Cegana na? Ah ne koni ngo mesker ramasser de balé ne ka voilà donc d'accord au fond bi en même temps aussi ñina fena la ini ke fene anga yoro munum be kirina konna na ni yoro historique du d'accord no ye champ de bataille de kirina d'accord les lieux de culte voilà kata ñe daw kan bon on a ñona chama le tombeau de Mfamoro no ye kirina ma badoy d'accord donc am to lajé ani yoro chamambe d'accord am wuli kasi yoro na kata ñe daw kan salon ni ama ulu dum programme ko nana bon ye gela mu fo jena tige kuku gela ba damne la al ni nek le nga fine salo anya ke kasoro partenaire ti en rede en boulot blanc donc maintenant ka essayer ka a barake en même temps aussi même profiter ni yoro la ka fuli krengrene ke ka si kirna jeunesse uma parce que dépend ko ndamne mais c'est ka fo vraiment lu yere u ye joro ba de ka kula c'est à dire ali en flé yoro na ko 600 an bɔra an ye stanu jɔ an ka stanu jɔ karataw de la parce que n'i ko tradition n'i ko fɛn c'est à dire i b'a a waleyaw de kɛ donc o fɛnw na c'est à dire n bɛ se k'a fɔ jeune tɛ yen k'a fɔ mun ma na n'i ka karata ye an ma wari bɔ ka karata san jeune tɛ yen k'a fɔ bɛɛ nana n'i ka karata ye donc a wuli k'a jɔ ka a baaraw kɛ donc en même temps an yɛrɛ fana bɛ boliboli wɛrɛ la bon ɲɔgɔn faamuya baaraw bɛ fɛn dɔ la c'est à dire a wari ko a ma nɔgɔn quoi donc o gɛlɛya misɛnninw bɛ yen mais o man saliya baara la quand même an wulilen don k'an jɔ donc surtout vraiment an dɛmɛbaga minnu bɛ yen minnu farala an kan k'an dɛmɛ n'o ye fondation Play for Change donc an ka maire n'o ye Nuhu Kɛlɛpili en même temps aussi an ka marraine n'o ye Batul Ɲangi donc ɲinan ka fisa ni Salou ye très bien merci beaucoup alors merci alors le président de la commission d'organisation monsieur Damele est-ce que an bɛ se ka mun a ye caman fɔ a la écoliso in je crois que aw b'a fɛ ka de telle sorte que écoliso in fana bɛ se ka lakodɔn cogo min na est-ce que bi in na aw ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ cogo di est-ce que jamana ɲɛmɔgɔw bɛ écoliso in u bɛ ka soutenir tiɲɛ yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka soutien tɛ écoliso in na u b'a kalama sabula an wulila depuis 2010 yɛrɛ kɔnɔ yani an ka baara daminɛ an wulila à l'époque Isufu Saliku Sanogo de tun bɛ voilà de l'éducation an sera a ma ka kuma ɲɛfɔ a ɲɛna a ko an ma ko aw bɛ ka ŋɔni de bɔ anw sen na nin baara ye état de tun kan ka nin kɛ mais aw bɛ k'a kɛ vraiment n b'aw fɔ aw bɛ ka ŋɔni de bɔ anw sen na donc n b'aw fɔ aw wuli aw ka taa se Kapur Bala Kati parce que Kirina bɛ Kati cercle fɛ
an wulila ka taa kuma ɲɛfɔ olu fana ɲɛna bon ka taa an kɔni m'an ka baara lajɔ k'a fɔ ko jamana b'a dɛmɛ lase an ma nka ka b'o la ka se bi ma bon ɲɛmɔgɔ falen bɛ yen ka b'o la fo sisan dɔw b'an lakodɔn dɔw t'an lakodɔn bon an kɔni bɛ yen salon ministre ka représentant nana o fana y'a ye a y'a balila la k'a fɔ ko nin bɛ yen parce que ale t'a dɔn n y'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na mais à l'époque aussi an kun wulila an bɛ taa se ministre de la culture ma Salifu ka temps kɔnɔna la parce que Salifu y'an conseillé k'a fɔ k'an ka taa yen parce que ça relève aussi de sa compétence de la compétence du ministère de la culture bon an taara yen malheureusement an ni o ministre ma se ka ɲɔgɔn ye parce que an taara de ko u k'an lakodɔn nka conseil technique min tun b'an n'a cɛ a don a m'an faamuya an y'a essayer k'a expliquer a ko an ma ko ministère de la culture ka budget sur le budget national du Mali ne représentait que 0,5%. J'ai dit, ah monsieur, ne sont pas venus pour de l'argent. Mana warkola na kuindo au kana kodon. Gamana warkola. Bon, obe ko fa ngon be. Ama de maniga de mere. Ambe ye ni nu anga de Plain for Chance Foundation American Jekuli. Odi be kan jokoro ma tinti. Professeur Mogotani Fla de Bambolo enseigne ambe Mogotani Fla fo Mogotani woro de la bara. Olu be sarabe bo Amerique de kalo kana ka mogo sara. D'accord. Donc si je comprends bien, au Cabaret Konana, ambassade d'Amérique, où est-ce que les mecs ont des mecs? Ambassade d'Amérique fanate, de me barajer que nous fanaye, nous fanaye qu'un barakelaudi, organisation à but non lucratif, Plain for Chance Foundation, ni watara internet ou quand bololoka ibaye, donc weka ankelente. Ambe jamani école jolendo jamani mugani sabade kono mais anga programme be école so wara wala ambe ka professeur be ka organisation be ka professeur donc ça veut dire que olu a be financer olu de a be financer a jolina fembe ali équipement munu bambulo anga ni instrument ambe instrument fin ça équipement fin bambulo olu de ba be ça. D'accord, très bien. Alors est-ce que les numéros ni ina ni ay partenariat ni ina mo fait ou bandon un partenaire ni conservatoire fait à l'époque monsieur Dambélé Souleymane Dambélé était le directeur de section musique au conservatoire antara ou directeur mufana kumbe kal partenaire sebe ka duma ou be amenion kalama ga officiellement alni ante ka bara ba kenyon fait officiellement ina en kalama et conservatoire ban kalama. La preuve pour notre coopération ni Kulsum Diara, c'est la prof de guitare actuellement à l'école de musique. Conservatoire il y a Blakata Stasi de l'Enfé et qu'on l'a recruté après Kake professeur de fin. C'est grâce à notre coopération avec Afnabel Maoula Kala. Afnabel Maoula Kala. C'est donc la guitare fignana ka donc polyvalente. Elle est polyvalente ni avec guitare d'ama interprétation de peut-être qu'il y en a là. Très bien. Donc il vaut au lame. Très bien. Merci parce que je crois que c'est important. Sinon jamna nyamo kanga de même ndron kawi. Oui de kafo mamu mbeka baraki ina foka e nunu kala. Au moins al nasro ou sika deme sarakota fanfla là c'est important parce que jamna de onedu avec jamna fana deme. Merci beaucoup monsieur Dambélé jamkan to minute du droit. Alors avec Diallo je crois que amba adamne ambe eka degunga la main et puis kala ibika kuma la bon tu quoi là aywa yi sebeni minkeni oyi ma vie au campus ni oyi y expérience min soro kito kalana yi oligné fo. Alors est-ce que en dépit de tout ça y mourrait fort à kono et est-ce que bibina est-ce que l'embe na ka fo y sebeni nke ka fo ko est-ce que sebeni ko fe ibna jabi na masora la wa ambi fo just ni ngalla design jabi soro parce que yogol dum ya kala ni nyeji yere ha yogol dum soro mun ya kala ni nyeji yere do ka syria taxi ba on kuna 600 donc olu ba problème on a 600 ay o problème mun la kala kono an on me fait état de kala je parce que nere mi fle ka fina ne clean nani jale ke nti fen to ko kini ko ma fen état do kito kala kanto kala na am basi jarani mi mais muda to e ko len fu mo si se sans faire kalanso ke ko esuma mi mine voilà effectivement avec bela avec malian bela van bela c'est vrai Dieu ala na ministre mi fait iba esuma wa bela effectivement donc a didi en fa na mbay ka sabu ke en fa ala ga hinala ale be fatu domina akone ma ngonga kala nike ne ya dinche folodi mais ne kele de be mbabulu
a ye ne minɛ n ba la ko ne ka kalan kɛ ne ba diɲɛna ne ko a taara ka foro kɔnɔ ne ba kelen tun bɛ se ka tigabɔrɔ 5 tigabɔrɔ 15 20 yɛrɛ kɛ san dɔw la a kelen village an ka village la Kita donc ne fa a ko n ka kalan de kɛ ko n bɛ nafa sɔrɔ n ka kalan na donc Ala y'a kɛ n ye kalan kɛ ale bɛ fatu don min na a fatura ka sɔrɔ ne bɛ campus la dɔrɔmɛ 40 de bɛ ne kunna ne ye crédit 20 ta ka weleli kɛ a tora dɔrɔmɛ 20 ye ne ye weleli kɛ a confirmer na ne ye ko sini 9h de ko jɛnaja bɛ kɛ ne de dun ye den fɔlɔ ye ne kan ka se donc ni Ala ka dɛmɛ an kɔni sera ye o la an ye livre in sɛbɛn an y'a dédié ale tɔgɔ la a sɔnna k'a fɔ k'an ka kalan kɛ Ala sɔnna an ye kalan kɛ bon bi an bɛ Ala fo parce que nin ye woroma fɔlɔ de ye mun kumana Mali campus yɛrɛ kan nin ye woroma fɔlɔ de ye min yɛrɛ kɛ ka université gɛlɛyaw ɲɛfɔ université gɛlɛya tɛ se ka fɔ ka ban anw ye yɔrɔw taama sen na a ka bon hakili ma ka bɔ Badalabugu ka taa fo hippodrome na ka taa fo stade 26 mars la an ye nin bɛɛ k'an sen na an ye Bamakɔ club tɔgɔma an sen na a ka bon hakili ma bon étudiant caman de b'o gɛlɛya kɔnɔ hali sisan donc an bɛ fɛ jamana yɛrɛ de k'i kɔfilɛ étudiants la a ka étudiants lajɛ bourses ka di a di cogo la a ka di a di waati la fana a bɛ mɔgɔw nafa donc an bɛ a lecture kɛbagaw fo et puis an bɛ étudiants an b'u wele ka na lecture ma d'accord ni maa min mago bɛ livre in na sisan a bɛ sɔrɔ cogo di bala ni mɔgɔ mago bɛ livre la i b'a sɔrɔ librairie caman na d'accord wa ni o bɛɛ yɛrɛ kɔfɛ ni mɔgɔw b'a la yɛrɛ hali ne yɛrɛ ka taa di ma parce que dɔw b'o kanu quoi ne yɛrɛ bɛ déplacer ka taa di ma ni mɔgɔ bɛ conseil min na i b'o kɛ n ye fana donc i bɛ ne wele n ka numéro la dɔrɔn 73 28 73 28 28 28 encore 28 encore 24 24 voilà ok ni maa min ye nin wele donc a bɛ se k'i lasɔrɔ i bɛ livre sɔrɔ nɔgɔya la cogo bɛɛ la d'accord très bien donc vraiment an b'i fo monsieur Kali Diallo est-ce que an bɛ se ka hommage dɔɔni kɛ an fa min t'an na Ala ka baarabara dali nɔgɔya cogo min na avec vos instruments an ka datugu ni ɲɛmɔgɔ ye rapidement en quelques secondes. Merci, bon courage à vous également. Merci. Maro, il y a des gens qui sont et à Bémé sans fait et il y a suite favorable sur une belle année à la sonne. Alors, on va terminer en apothéose avec vous. Alors, rapidement, il y a comment la mis en soga datu nyamai. Très bien. Les cas comment la va mouiller, oye ka befo ou ka la jelila et en même temps ka be invité Krina du 22 ka bokalo kle mugani flala ni décembre kale nga tabla kle mugani nanna ou kana anga anyugo be muguse ñoko fe. Donc avec la guitare di ambalam souma. Voilà, OK. D'accord. OK, c'est bon, je crois que oui. Alors, on va terminer avec vous, monsieur le directeur du festival. D'accord, donc kuma laban koni o ye fulu di ka fuli lase Chérifula Barakala bela jelema ka fuli lase yera makrengreniala ka fuli lase sadi koma anga kramo Seydi Chérif Soumane Madala Aidara ka fuli lase Kirina ka bela jelema ka fuli lase dugutigi ma donc ka bela jele wili ke vraiment ni festivali adalena malien bela jelendi adalena farafina bela jelendi adalena dien ma bela jelendi donc festival vraiment ambel la silike bema ou kana lajɛ vraiment comment musique se ka kɛ sababu ye togoya mun na sira mun fɛ ka essayer ka bɛn ani kɛlɛya ko o lasigi Mali kɔnɔ k'o lasigi jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. D'accord, merci beaucoup. A tɛgɛrɛ b'a fɔ monsieur Jara ye. Alors ni ko bɛ dan sigi jamukan na an bɛna maa minnu tun b'an bolokɔrɔ an b'olu ɲɛfɔ an na k'a fɔ ko maa saba kun don maa fɔlɔ ale kun ye Seydou Dambele ye ni ale ye président de la commission d'organisation du FIAMA Mali ni o ye Segu Ndongoba min ni a bɛna kɛ nin kalo in tile 22 ka taa bila tile 24 na ale ye o ɲɛmaa ye min bɛ labɛnniw bɛɛ lajɛlen kɛ. Merci Dambele. Merci. I nana an ka kumaso kɔnɔ a diyara an ye. Merci. Kuma laban ale kun ye monsieur Kali Diallo ye écrivain et auteur du livre Ma vie au campus ni aw ɲɛ bɛ livre in na ale de kɛra sababu ye ka livre in sɛbɛn donc a bɛ ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ ni aw mago bɛ livre in na aw ka se ka monsieur Kali Diallo yɛrɛ wele 73 28 28 24. Merci beaucoup monsieur Diallo. Et ma laban ale kun ye monsieur Souleymane Diarra directeur du FIAMA Mali
Ninia Atako Flana. Merci beaucoup, monsieur Diara. Et en bas, Befou Dante Foulimina Kafa, c'est que Singa Djemkena Yantenendo, 11h midi, justement. Merci à vous de nous avoir suivis. Et peut-être, si vous voulez, Ani Maurebna, nous serons Kenan, non, Nayano Tiamena Kennedy, Anga, Sekuni Anga Dungo, Makena, Ambalamso, Alebna Amblasani, guitare du monde mani. Akambe. Dédicace c'est qu'à faute Kali Diallo, c'est juste 5 minutes. Ok, allez-y. À peu près moins. Ok, avec la permission de notre réalisateur. Réalisateur, voilà. Tono de Benyadjibo. Allez-y. Tono de Benyadjibo.